Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nga foli bi avant n'o ye amadu le guide machine kan e di black mist tolo do afuma je bi an famina reset di bi an mi faga bɔ ni reset dɔ ye k'o di abonnew ma u yɛrɛ nafa n'o ye an faga dɔ di yiriw kan mɛ an bɛ tila ka yiriw daminɛ an y'a jɔ yɔrɔ min na an bɛ tila ka daminɛ yen ka taa n'a ye mɛ n bɛna reset dɔ d'a ma manden sunsun kan manden sunsun ni muso don manden sunsun kuru 7 ni cɛ don manden sunsun kuru 3 i b'a don daga la k'a tobi k'i ko a la siɲɛ 3 ni cɛ don ni muso don siɲɛ 4 a bɛ sisiri tigɛ a bɛ garisɛgɛ dayɛlɛ a sɛbɛnni kɔnɔna la i b'a jateminɛ i bɛna dɔɔnin sɔrɔ ni gɛlɛya b'i kan kuma o kuma ni gɛlɛya b'i kan siri b'i kan i bɛ to ka nin kɛ i b'a kɛ a b'i siri tigɛ ni siri b'i kan i bɛ to k'a kɛ abonné a partager ka aimer ka liker o de ka nin d'aw ma bi amadu le guide machine kan n ka foli b'a ye a abonné ka partager